Muso ka denmisɛn ani babakɔrɔ Bokar Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka fo. Ni y'an sigilen kunnafoni balan ale kɛnɛ kan. Kunnafoni balan ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ye. Bokar Tarawele maa min don bɛ garisɛgɛ la sɔgɔmada na o ye Ame Jakite n'ale technicien ka ɲɛmaa ye ale de bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la. E ni ne ye ɲɛmaayaso kɛlen don ka wakili d'an kan. Bokar Tarawele an jigi fana ye sɛbɛnni kɛbaaw ye. N'i y'a mɛn an m'an da lase gafe kɔnɔ koma maa dɔw de ye sɛbɛnni kɛ. Siga t'o la. An tɛ ɲinɛ olu kɔ an b'u fo badabada foli an bɛ deli k'o de fɔ Bokari u bɛ sɛbɛnni minnu kɛ a bɛ taa dɔn nisɔndiya la a bɛ taa dɔn nisɔngoya la a mana k'a fɛn o fɛn ye an ye lakalilikɛlaw de dɛ a bɛ lagali dɛ Bokari anw t'a sɛbɛn an tɛ taa kɛnɛ kan Bokari an tɛ dɔ dɛmɛ ka dɔ to yen n'u ye min sɛbɛn dɔrɔn an b'o lakali a bɛ diya i ye walima i bɛ nisɔngoya Bokari nin ye bi donkan ye e ko cogo di donkan ɲɛna k'a fɔ an bɛ de k'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ Namu Bɛɛ sɔnkɔrɔ o de bɛ kiri goya la ne ko bala cogo bɛ di Bokar Tarawele ne ne Bamadoba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin kɔni e seginna n'an ko a ka segin a kan a bɛ se k'a kɛ tan wa a ye pasa duman min dilanna Bokari kan t'a sara sɔrɔ ko Ala k'a kisi dadimi ma amina yarabi Bokari k'Ala k'a ka dolo Ala k'a yanga kosɛbɛ amin Ala k'a kɛ ka dɔnkili duman caman dilan amina yarabi Bokar Tarawele minnu bɛ nafolo kasabi caman las'a ma amin kan pasa diyara n ye nin diyara kojugu bonya dogobaga o ye fitiriwale siga t'o la ko a diyara n ye fo ka dama tɛmɛ ɲɛmayaso tɔgɔ la ko Ala k'a sara amin ne ko bala cogo bɛ di Bokari ne bɛ n tigɛ don l'indicateur du renouveau fasirikaba n'o ye Yakuba Dumuya Yakuba a ko an ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa Dumuya ko di n'o ye Mbandaw Cɛjan bi Bokari k'a bɛ taa Faransi a ko Cɛjan ka Faransi taga Bokar Tarawele a bɛ bila minɛn caman kɔnɔ sabu min ye sɔrɔsiw ka 20 janvier n'o ye san 60 sɔrɔ ye jamanakuntigi y'i da don kuma caman na Mali ɲɛmaaw bɛna wulikajɔ minnu kɛ an ka finitigilakaw olu ka yiriwa la Bokari maa minnu fana bɛ ka n'an dɛmɛ an ka jamana in kɔnɔ an n'olu ka tigɛ di ɲɔgɔnmaya a bɛ dabolo jumɛn kan dɔ bɛna fara an kan ni ka yankan bonya kosɛbɛ o tigɛ di ɲɔgɔnmaya in maa min b'o kɔkɔrɔma don kosɛbɛ maa min bɛ n'a tɛ se ka pan olu kunna o de ye Faransi ye Faransi hakilina jiginna olu de ye Mali mara ni ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma san 1960 Bokar Tarawele hakilina ni baara belebeleba fɛn fɛn bɛ faso Mali bolo a bɛɛ lajɛlen jalatigɛba ye Faransi ye a mana tigɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman pan tɛ se ka kɛ olu kunna abada u da bɛ don a baara kɛcogo la o de hukumu kɔnɔna la jamanakuntigi transition ɲɛmaa n'o ye Mbandaw ye a ka Faransi taga Faransi masakɛ ale de ye wele bila ma n'o ye Emmanuel Macron a n'o bɛ ɲɔgɔn ye Élysée kɔnɔna la Bokari u maa fila sigilen Mali lahɛla bɛ cogo di ne ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ ka Mali kɔnɔ n'o ye Barikani ye i n'olu ka jɛɲɔgɔnya bɛ cogo di jamanaden dɔw ka ŋunuŋunu na k'an ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ e ka kuma bɛ cogo di an ka bɔ yen wa an kana bɔ yen Bokar Tarawele min ye anw na aw ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ baaraw bɛ cogo di Mali mago bɛ fɛn jumɛn de la hakilina jumɛn bɛ aw la hali bi Mali ka yiriwa la janko min ye cɛmancɛ fanga o baaraw ye Fasiriba ko n'o ye Yakuba Dumuya ye a ko lajɛ belebeleba dɔ bɛ nalen n'o ye G5 Sahel ale ka lajɛ in a bɛna kɛ Jamena n'o ye Idrisi Debi Itno ka jamana Tchad kɔnɔna la Bokari o tɛ waati jan in bilen dɛ tile damadɔ ban n'o cɛ n'o ye kalo kura février kalo a ko jamana 5 o ɲɛmaaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kuma kunna Faransi bɛ an dafa o jamana 5 ye Mauritanie Mali Burkina Faso Niger ale ni o Tchad kelen Bokari jɛrɛjɛkulu yɛrɛ sigira Faransi ka bonya ni karama kɔnɔna la G5 Sahel an Sahel jamana 5 an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma bamanciya wale ni ka fu siri a danna a ko G5 Sahel o nunjuru fana bɛ Faransi bolo tuguni Bokari a mana tigɛ da o da la o jɛrɛjɛkulu in ka baara tɛ se ka pan Faransi kunna Fasiriba ko lajɛ mun bɛna bolo da o lajɛ ɲɛnabila Emmanuel Macron Faransi masakɛ ale ni Cɛjan Mbandaw Mali transition ɲɛmaa u bɛna kuma o lajɛ in fana natɔla kan Mali ka kan ka hakilina mun ta ni ka yen sɛgɛrɛ u ka kan ka bɛn fɛn minnu na ni ka Mali fana sɛgɛrɛ Bokar Tarawele hali bi Mali bɛ mago bɛ mun ni mun na Bokar Tarawele nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ barodasigi ye ni jamana ɲɛmaa fila u bɛn'u da don fɛn minnu na nka ko a tigɛra da o da la min ye Faransi ye Bokar Tarawele u na to an ka jamana kɔnɔna la wa min ye Mali
Mali dɛmɛni ye ka bɔ bamancɛ wale la Faransi o kuma k'u kɛmɛ ka wuli ka jɔ belebeleba kɛ Boubacar Traoré k'u ka cɛden min sara Mali kɔnɔna la k'a dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ o kuma k'ulu ma sa fufalaki olu sara Mali ka hɔrɔnya Mali ka kelenya okumu kɔnɔna na a ko min ye malidenw bɛ ka sa cogo min na ko Faransi fana bɛ ka sa o satugu kelen na a ko min ye tubabu ye Boubacar ko hali bi u ni Mali ka bolodiɲɔgɔnmaya bɛna taa fo fini bɔ fo nɛrɛbɔ fo ka taa fɔ don min na Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ ni ka bɔ juguw bolo kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Yakuba Dumbuya ale ka sɛbɛnni don Yakuba Dumbuya ka fara indicateur de renouveau fasirejɛkulu kan Buwa Jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko ten ko baden min n'o bɛ ba kelen sɔrɔ ka b'o bange don o bɛ 500 fari da ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le guido min ye Banjugu Dante ye ale sugandila min ye foroba lajɛrɛ min n'o bɛ kɛ tuma ni tuma ni o bɛ anw ka don kibaru tilamɔw jaba la ba kɔfɛ n'o ye maison de la presse jumali ye i b'a ye k'a fɔ maakɔrɔ min n'o tun bɛ ɲɛmaaya la ye n'o ye Dramane Alu Kɔnɛ ye ale ye mandat 2 kɛ a kɔni a y'i jɔ kɛrɛfɛ ka jɔyɔrɔ di maa wɛrɛ ma jɔyɔrɔ dila maa min ma o de ye Banjugu Dante ye a sugandila lajɛrɛ n'o ye foroba lajɛrɛ n'o ye assemblée générale ye o ta k'o 11 na min kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ sibiri tɛmɛlen janvier kalo tile 23 san 2021 n'i y'a ta k'a lajɛ Banjugu maa 7 kɔni olu kɔni tugula a la minnu kɔni a n'olu bɛna baara kɛ n'o bɛ a ka bureau ni ka o kofɔ min ye furancɛ n'o tan bɛ ka kalifa a la Banjugu Dante n'a a ka baarakɛ ɲɔgɔnw na n'o kan ka don kibaru tilamɔw kun kan k'o kuma fɔ o kɔni o furancɛ de ye san 3 ye o san 3 n'o o baaraw banna min ye foroba lajɛrɛ wɛrɛ ye o n'a boloda ni danaya kan ka kurakuraya a kan o baaraw bɛɛ lajɛlen na boloda wasirikɛba n'o ye Mahamudu Touré ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ bɛ senna bawo Banjugu Dante a sugandilen kɔ nin foroba lajɛrɛ ta ko 11 na i b'a ye k'a fɔ a kɔni a kumana a ko a bɛ bonyamasegin ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'olu kɔni ye nin jɔyɔrɔ kɛ ale ɲɛ maa minnu fɔlɔla ka nin jɔyɔrɔ ɲɛmaayaw kɛ ka kɔn ale ka nin tali ɲɛ k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo u ye baara caman kɛ min ye don kibaru tilamɔw bɛ se ka bila u ka baara minɛn kɔnɔ cogo min na min ye dankari kana kɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya la baara ninnu kɛtɔla la a kɔni k'u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma wa kɛrɛnkɛrɛnɲɛna taa ni ka seginkɛla maa min ka foli kan o de ye a ye maa min yɛrɛ nɔrɔ bila n'o ye Dramane Alu Kɔnɛ ye ko a ka fo a ye wulikajɔ min kɛ min ye don kibaru tilamɔw ye u ye nimisiwasa min sɔrɔ a ka nin mandat 2 kɔnɔna na o foli tala ni ka ɲɛsin a ma min ye a ka laɲiniw ye a ko ale kɔni sigili kabi sibiri tɛmɛlen min ye bɛnna janvier kalo tile 23 ma san 2021 k'a bɛna baara ta ka ɲɛsin waleya damadɔ ma o waleya damadɔ o de ye ni kura bɛ se ka fiyɛ anw ka kunnafoni dicogoya la cogo min na wa min ye anw yɛrɛ ka jabalaba ye an bɛɛ lajɛlen jɛ bɛ yɔrɔ min na n'o ye maison de la presse jumali ye o jaba la ka nin kura fiyɛ o la majɛ bɛ fa minnu fɛ ani bureau minnu n'olu kan ka kuraya ani min ye mariji ye n'o ye peinture ye o kan ka kɛ fa minnu fɛ yɛlɛma yɛrɛ bɛ se ka don maison de la presse yɛrɛ taabolo la cogo min na a ka baara fɔlɔ bɛ na ɲɛsin o ma tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko o nata ni ka ɲɛsin ASJSC ma min kɔni ka wulikajɔ o ɲɛsin bɛ kalan ma kalan min n'o ɲɛsin bɛ don kibaru tilamɔw ka taabolo ma n'o ye école de journalisme ye min ye baarakɛ ɲɔgɔnya ye o ka don o ni don kibaru tilamɔw ni a fɔ maison de la presse o ni o lakɔliso in ni ɲɔgɔn cɛ min ye kala ye o ka se ka kologiriya laɲiniw kɔni ni o kɔni bɛ a yɛrɛ hakilina na ni n'a ka bureau o kan k'o ɲɛsin o ma o de ye ko don kibaru tilamɔw ka kalan min y'u ka hakɛ ye o fana ka lakana min ye taabolo wɛrɛw ye taabolo wɛrɛ minnu n'o bɛ se ka kɛ sabu ye ka don kibaru tilamɔw lafiya u ka baara kɔnɔna na a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na ni k'a maana a ko min ye jamana ye k'a tɛ jɔ ni don kibaru tilamɔw ka jɔyɔrɔ n'a ma kologiriya jamana ɲɛmaaw minnu bɛ ɲɛmaaya la an bɛ don nɔ ko bi n'o ye bandaw ni a ka gouvernement ye ka taa se CNT ɲɛmaaya bulon ma a ko sɔɔni a tɛ mɛn k'u na taa segu ni ka taa hakilijagabɔ kɛ hakilijagabɔ maa hakili juru carilenw bɛ wele n'o ye experts ye o ka se ka taa hakilinaw bɔ ka ɲɛsin anw ka don kibaru yɛrɛ taabolo ma o taabolo bɛɛ lajɛlen k'o na fara ɲɔgɔn kan ka kɛ gafe ye k'o di conseil national de la transition ma min ye anw ka taabolo ye an n'u kan ka ɲɔgɔn dafa cogo min na ani anw kan ka wulikajɔ yɛrɛ kɛ cogo min na min ye nin camajɔrɔ fanga ye a bɛ se ka tɛngu ka se a hakɛ la min ye laɲini ye minnu n'o bɔn bɛ jamanadenw yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sababa ye cogo min na k'o bɛɛ lajɛlen a ka wulikajɔ n'o ye Banjugu Dante n'a ka bureau ye k'o na wulikajɔ kɛ ni ka ɲɛsin o ma hakilinajigi min ye bureau ye Banjugu Dante ale bɛ a ɲɛmaaya la
min ye a ka wuli ka jɔ ye a ma dogo maa na ka taa se a ka danga ma n'o ye Mahamadu Dabo ye wa min ye a ka danga filanan ye Ibrahima Traoré ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko ITRA ale ye ORTM baarakɛla ye fo ka taa se rapporteur général ma Sulemani Dabo Tunkara ale Amapu ka ciden ye bureau in kɔnɔna na rapporteur adjoint n'o ye rapporteur ka danga ye o de ye Fanta Diallo Apaki ale bɛ ye olu ka danganiya kɔnɔ trésorier n'o ye nafolotigi ye Dado Kamara AJPM ale bɛ bureau in kɔnɔ n'o ye ka taa se trésorier adjoint ma adjoint ma min ye Dawuda Konate UNAJOM ale bɛ bureau kɔnɔ n'olu ka danganiya ye Banjugu Dante y'a jira k'a fɔ a tɛmɛ sɔɔni n'a fɔ n datula la cogo min na min ye kalanbulon ye o na taa ni ka ɲɛsin don kibaru tilemamo ma maa minnu b'an cɛla n'o ni journaliste ya man kan olu ka bɔ a la a bɛ maa minnu kɔni sago la ani wulikajɔ ni dɔnniya bɛ maa minnu na olu bolo ka don a la u ka kala a ka giriya nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le Guido kɔnɔna na min ye Mahamudu Touré ale ka fasiri don Tarawele ne bɛ n tigɛ donko kura Mali tribune fasiriba n'o ye Alassane Sissouma Sissouma a ko hali bi an ka to sira tɔ guwan Tarawele an ka taa Kati ale ye cercle belebele Mali kɔnɔ min bɛ Kulukoro o marabolo fɛ Tarawele Kati ni Bamakɔ a tɛnkuna ɲɔgɔn na ka ban nafasɔrɔ belebele o bɛ Kati Tarawele kari tɛmɛnen Mali ka nafasɔrɔ belebele o baara dɔ nun donna Kati n'o ye baganw olu ka sɔgɔli ye Tarawele min ye san o san ye nin baara in bɛ boloda a bɛ boloda jamana ɲɛmaaw fɛ Tarawele ni ka furaji ɲini ni ka baganw suwa o suwali tɛ dɔwɛrɛ ye ni ka ninkun kisi k'an tanga baganw ka bana jugu ma Tarawele bana bɛ bana la bagan sogo n'i y'a dun Bakari sogo ma mɔ togo togo bana in kɔni a ti taa a dunba kɔni o bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ Fasiriba ko o kɔlɔlɔ jugu an ka kisi o ma min ye malidenw ka kɛnɛya sabu bagan mun bɛ fa kilo kile jamana in kɔnɔ bayirika don Tarawele Bamakɔ kelen bagan mun bɛ fa Bamakɔ dugu a n'a lamini kɔnɔ a bɛ t'i jɔ misi 1000 ani ɲari la o ye diɲɛ ma don o don tile bɔ ka bin Fasiriba ko Tarawele o n'a ta o ta bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ sogo kurunin kelen bila i da a ko sogo dunbaw dɔnnen don Tarawele i bɛ nasaminɛ caman lajɛ min ye jɛgɛ wusu ye jɛgɛ jalani dɔw yɛrɛ ta ye nafuraw ye ka taa ni hali jɛgɛ jalani o sɔngɔ tɛ dɔw kun a ko bɛɛ lajɛlen n'i ka sɔrɔ don Fasiriba ko Tarawele Mali kɔni ale ye bagan mara jamana ye farafinna ale tilebi yan fan fɛ n'o ye CEDEAO jamana 15 ye Mali ale bɛ ni jɔ jɔyɔrɔ filanan na Nigeria kɔfɛ min ye UEMOA jamana 8 ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ ni jɔ jɔyɔrɔ gale la o kɔrɔ ko Mali ye bagan mara jamana ye Fasiriba ko n'a ta o ta bagan minnu bɛ mara an ka jamana kɔnɔ a bɛ taa min Tarawele hali bi ko malidenw ma wasa baganko la dɛ Bakari min ye ɲɛmaaw ye k'u b'u sɔn furakɛli mun bɛ kɛ nin ye jamana premier ministre n'o ye Mokutari Wani ye ale de kɔni ye min kɔni ye biɲɛ fɔlɔ kɔni ye k'o kɛ Tarawele o sira ma di ka ban min ye tɔw bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye a ko nin baara in kɛra yɔrɔ min na o de ye Darawuli ye Darawuli bɛ ale bɛ Kati o marabolo fɛ Tarawele hakilina jiginna n'i ye Kati bila k'i kunda Kolokani kan i bɛna se dugu min na o min ye o de ye Kanbila ye Kanbila ale ni Darawuli u bɛɛ lajɛlen bɛ commune kelen na Tarawele min ye premier ministre a kɛmɛ ka bagan sɔgɔ tuma min na a y'a yira k'a fɔ ale kɔni ye sira di a b'a ɲini nin baarakɛbaaw fɛ n'o ye vétérinaire ye u k'a kɛ a kɛcogo lakika la jamana ye nafolo min bɔ ka don vaccin na a ka don a da fɛ jamana ye nafolo min bɔ ka don vaccin na a million kasabi ka ca kosɛbɛ Tarawele a kana kɛ fufalaki ye an n'an dɛmɛbaaw ka baara hakilina don Mali kɔnɔna la fo bɛɛ ka nafa sɔrɔ bɛɛ ka nisɔndiya ministre mun fana n'a b'o ka bila kɔnɔna la o ye Mohamed Ould Mohamoud ye Tarawele ale de ye an ka baganw ka ministre ye ale ni sɛnɛ ka taa bila jɛgɛmɔn na ale fana m'i tɔto a y'a yira k'a fɔ premier ministre filɛ ka vaccin mun ta k'a di k'a bɛ don a donda fɛ Bakari kɛnɛ tun bɛ ka kɛ yɔrɔ mun na n'o ye Kanbila commune i b'a fɔ ko Darawuli la Tarawele ye ɲɛma n'o ye maire Georges Kane a ko nisɔndiyabatɔ ma k'a ka tasuma fifa n'a nuji ma fa daji b'a fa a ko dɔwɛrɛ kɔni t'ale bolo o ye bonyamasegin ye Mali in ka bon fo k'a dama tɛmɛ Mali ye bagan mara jamana ye jamana ɲɛmaaw san joli kɔnɔna la ni ka wuli ka na ni vaccination yi a biɲɛdanya fɔlɔ k'ale ka commune na ko dɔwɛrɛ t'ale bolo foli kɔ o y'ale Georges Kane garisɛgɛ ye o ye commune den bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye o b'a yira k'a fɔ hali bi ko Mali ɲɛmaaw ɲɛ jɔn bɛ olu ka bagan mara la o tuma ko bɛ cɛsiri de kofɔ o tuma k'ale b'a ɲini u ka bagan maralaw fɛ bolodenkɔni kɔni ni danaya mun
dara olu kan k'a yira k'a fɔ ko Kamila a n'a Lamine Boubacar Traoré ko bagan dasilen bɛ wa bagan mara dugu don o tuma ko hali bi k'u ka dɔ fara u ka cɛsirijala kan u kana foyi bɔ a la bɛɛ k'i jilaja min kɛlen don ka yen tɔɔrɔ sa i b'o dɔn o de ye sonw ye ni gouvernement ma wulikajɔ kɛ Bamanci ninnu ɲɛmacilen don ka bila Kamila n'a Lamine na o ma ɲi dɛ misi juraw dɛ ka taa sira daw ɲɛ u ka misi feerelen ka wari ntaraki ka b'u bolo o tɛ bɛn o de ye a la une ye yen bi f'u ka wulikajɔ kura de kɛ wulikajɔ bɛ sen na janko Boubacar bagan mara ka gɛlɛn dɛ dumuni minnu bɛ don a la da ka gɛlɛn o feerelen wari k'o ntaraki ka taa n'o tɛ ko ɲuman ye a ko nin ko in kɔni Boubacar Traoré k'a sigira hɛrɛ la ni k'a wuli hɛrɛ la wa Mali ka nafa belebeleba don min ye Kamila n'a ka Lamine bɛɛ lajɛlen ka nafa belebeleba don o ka maire Georges Kane ale ka kuma la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ Alassane Sissouma ale ka sɛbɛnni don Jabate Alassane Sissouma Mali tribune kɔnɔ an b'u fo hali o ko ten a ye n bila n bɛ n ka kulusi jala siri o b'a sɔrɔ i bɛ ɲinamaw de bolo ne tiɲɛ ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le Guido le Guido maa min ka wulikajɔ ye nin ayiwa le Guido maaw olu y'a sɔrɔ maa minnu fana sababu la o de ye an ka forces armées maliennes u ka site d'information ye n'i y'a ta k'a lajɛ opération Maliko théâtre secteur 5 e ko u tɛ wulikajɔ la wa min ye jamanadenw n'u bolominɛ bɛ se ka lakana cogo min na o baara dɔ kɔni bɔlen filɛ ka waleya min ye janvier kalo tile 22 ka dugu jɛ a 23 la san 2021 i b'a ye k'a fɔ min ye opération Maliko sɔrɔ cɛbalenw ye u ye wulikajɔ kɛ min ye ɲɔnɔ ni a Lamini ye o min maa minnu bɛ n'olu ka baara ɲɛsin bɛ cikɛ ma ani minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ka baara ɲɛsin bɛ malo sɛnɛ ma u ka sumanw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka baara ka don n'a ye sokɔnɔnaw la o baaraw bolodala anw ka finitigilakaw fɛ min ye forces armées maliennes ye o y'a jira k'a fɔ min a bɛ waati jan bɔ min ye ni Bamanjilaka ninnu ye maa murutilenw ni maa t'u bɔyɔrɔ n'u sugu dɔn u kɔni kɛn bɛ ka zole kɔni da ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ma Bamanjia wele ni k'a fari da wa n'i y'a ta k'a lajɛ fana min y'u ka wulikajɔ ye u ɲɛmakin bɛ ka ɲɛsin fɛn minnu ma bi na o de ye maaw ka ci kɛlen kɔ a nafa bɔ waati n'o ye ɲɔtigɛ waati ye walima malotigɛ waati o bɛ na dɔrɔn ka n'u jɔ dɔrɔn ka tasuma de bila a la ka filɛ ɲini k'a ban o taabolo min filɛ nin ye min ye opération Maliko o coordinateur ye ale min ye an ka forces armées maliennes ka ɲɛmaa ye cɛsigi ye ɲɔnɔ kɔnɔna na n'o ye Michel Kamate ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Tubakuna n'o bɛ dɔgɔfuru mara kɔnɔna na ka taa se kurani ma ɲɔnɔ masurunyana ni ɲɔnɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna cɛ ye kilo 15 ye i b'a ye k'a fɔ u bɛ wulikajɔ la o kɔni y'a jira k'a fɔ maanifu o ye nin tile damadɔ ta k'a di u ma u ka bɔ k'u ka suma baaraw kɛ ka don n'a y'u ka so kɔnɔna na min ye Bamanjilaka ye n'u kɔni y'u nun bɔ nin kɛnɛ ninnu kɔnɔna na bɔnɛka sanni ka b'u ɲɛna min ye Michel Kamate ye ale kɔni ye a jira ale min ye commandant ye yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ min ye nin hakilina in talen kɔ ale ka ɲɛmaya bulon fɛ ka yamaruya di a ma min y'a ka cɛdenw ye a y'u bila ni maa ninnu nɔfɛ waasa u bɛ se k'u ka suma baaraw kɛ cogo min na ka don n'u ka sumaw y'u ka sisow kɔnɔna na waasa min ye da dumuni ko ye o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na yɔrɔ ni a sigibaw bɛɛ lajɛlen ma ko hakilina ninnu bila an bɛ o minɛn de kɔnɔna na ko nka ko hakilinajigi ko min ye finitigilakaw ye fini dodo fo ka n'a fɔ don min na n'ale ye u si jɔ k'a kɔnɔ ko fini bɔli kan na i ka hakilina n'i ka kalenka a bɛ ɲɛsin fɛn min ma o de ye fini donna ni kan min n'o de ye malidenw n'o bolo minɛ a mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ finitigilaka ka wulikajɔ kan ka ɲɛsin o lakanali baaraw de ma ko wa ko olu filɛ nin o baara dɔ de la ko tiɲɛ don u bɛ kɛlɛ kɛ u bɛ taa yɔrɔ caman fana na wa min ye nin waliya minnu n'o ni Bamanjilakaw kɔni b'a fɛ ka kari ɲɔgɔn na k'o taabolo min filɛ nin ye ko n'Ala sɔnna ma n'Ala ma baasi wɛrɛ kɛ min ye dangarili ye an ka cikɛlaw ka foro la an'u bolominɛw na an'u ninkun yɛrɛ la k'o kɔni k'o tɛ kɛ tuguni o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ni an taara jabali bolo fana kɔnɔna na min ye capitaine Namori Keta ye ale fana y'a jira k'a fɔ nin wulikajɔ ni hakilina min talen filɛ nin ye ko nin ye taabolo ɲuman ye nin taabolo ɲuman k'a bɛna kɛ sabu ye ka maanifinw ninkun n'u bolominɛw ni k'a lakana u ka suman cikɛlenw u k'a sɔrɔ ka don n'a ye u sisow kɔnɔ u ka dɛmɛw lahinɛ ni a ye maa wɛrɛ ka se ka bɔ a nɔ ma wa min ye cikɛlaw fana ye o ye maa dɔ bila ka kuma u tɔgɔ la kurani kɔnɔna na ɲɔnɔ n'o bɛ dɔgɔfuri kɔnɔna na min ye Gawusu kɔlɔsi ye Gawusu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye anw ka forces armées maliennes ka nin hakilina ye k'olu lakana u ka forow kɔnɔna na k'o kɔni kɛra hakilina ye hakilina min ni kɔni maa tɛ a ɲumanya ni maa tɛ a hakɛ dɔn ko bawo wulikajɔ min n'o kɛmɛ ni Bamanjilakaw fɛ ka maanifinw n'u ka foro cɛ janya ɲɔgɔn na ka tila ka taa bila a la u ka san kuturu mumɛ cikɛlen k'o kɛ falaki ye k'o kɔni ko ni an ka finitigilakaw ye kɛla ka fura sɔrɔ o la k'a bɛ kɛ sabu ye
maanifu bɛɛ lajɛlen ka se ka u ka sigi kɛ ɲɔnɔ kɔnɔna na ani jabali k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ni kamanagan ye min ye halisa kɔlɔsi ye n'o ye Gawusu ye ale y'a jira k'a fɔ anw ka finitigilakaw ka fo ni k'o waleɲuman dɔn u bɛ wuli ka jɔ min na ko dɔ ka fara cɛsiri kan k'u b'a la ka dɔ kɛ koyi ko nka ko n'u ye dɔ fara nin kan a bɛ kɛ sababu ye ko ka u ka hakilinaw n'u ka laɲini ka caman sabati u bolo wa a y'a jira fana k'a fɔ ko min ye u ka misi 60 ye ko a ma mɛn kosɛbɛ o kɔni nana ni ka o de ta n'o ye Bamajilakaw ye ka tunu ni o ye ko wa ko anw ka finitigilakaw k'u jigi bɛ u kan wa an b'u kɔ bi k'an b'u kɔ sini nin kun ye sɛbɛn an ye sɛbɛn min sama ka bɔ le Guido kɔnɔna na olu fana y'a sɔrɔ forces armées maliennes u ka siti kan kuma kaɲi jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bɔ Jabate maa min bɛ taa dugutigi bulon na o t'a bɔ dugutigiden k'i kun da koko la fiyewu ne ko bala cogo bɛ Bakari ne bɛ n tigɛ don min ye fasiri kɛ n'o ye l'indicateur de renouveau fasiriba ye hali bi Yakuba Dumuya kalimutigi Yakuba Bakari Tarawele a ko nin fiɲɛ in bɔra min fiɲɛ duma a ko min ye seko ni dɔnko Mali kɔnɔna la Bakari Tarawele maa min y'o baarakɛbaaw ye ko fiɲɛ bɔda belebele bi tarata kalo tile 26 Bakari ko de bɛna kɛ u ye a ko banajugu min n'o kɛmɛ ka jamana nafasɔrɔ sira k'o ɲɔngiri n'o ye coronavirus ye Bakari Tarawele coronavirus kabini a wulila diɲɛ kɔnɔna la Bakari fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni o bɛrɛ dɔɔnin don mɔgɔw kana gɛrɛ ɲɔgɔn na lajɛw kana bolo da min ye nun ye k'o datugu ɲɛdaw k'o datugu Bakari Tarawele tigɛw bɛ k'o safinɛ la waati bɛɛ ko nin ko in kɔni a kɛn bɛ dabalibanko ye anw ka jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ min ye ni banajugu ye an ka se a la ka kɛlɛ ni ka gɛn ka wulu suwa nɔfɛ o de hakilina minnu taara janko an ka se k'an yɛrɛ minɛ o baaraw ka boloda min ye banajugu ye a tun taara dɔɔnin dɔɔnin a filɛ nin ka segin kɔ min kɛ n'o ye tako filanan ye Bakari o de kɔni kɛra sababu ye jamana camancɛ fanga ɲɛmaaw olu kɔni y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni k'u ka sariyaw ta o de sariya talen minisiri kɔni tun y'i kankɔrɔta n'a ye a ko festival ko kuma kɔni o t'a la min ye conférence baw ye o kuma t'a la min ye concert baw ye Bakari Tarawele ka taa bila u n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la fɛn mun ye jamalajɛ ye a ko jamana kɔni y'i jɔ a jɔyɔrɔ la k'o kuma t'a la bilen fo ka taa fɔ don min na ko sariya kura taara o de sariya in Bakari kɔni o banna bi tarata Bakari nɛgɛ kanɲɛ gansan waati donc an bɛ se ka bɔ ka taa an ka festival la bien sûr n'i ka festival kun labɛnnen don i b'i da teliya n'o jaabi ye wari min bɛ munumunu festival la e b'o dɔn wa bɛɛ b'i ka sɔrɔta ni sɔrɔ a kɔnɔ n'a fɔra sa ko festival dɔ bɛ yan fɛ Bakari ni e taara e bɛ t'i ka tigɛni san festival yɛrɛ mun ye de e bɛ t'i ka tigɛni san o tigɛni wari o bɛ taa da ni da minnu fɛ e b'o dɔn bɛɛ bɛ dɔɔnin feere la jinɛbere feerela bɛ yen marabatigɛ feerela bɛ yen awɔ dumuni ko kuma kɔni mana wuli e kɔni ye a to n ka sɛbɛn kuma fɔ sa e spécialiste wari bɛ munumunu cogo min na n bɛ k'o de ɲɛf'i ye ni wari ma munumunu an tɛ wari sɔrɔ wari a b'an cɛla de f'a ka munumunu n'a munumunu ni baara ma kɛ e ni ne banque bɔ wɛ sɛgɛn mun b'e la bi bɛɛ b'o dɔn ni sɛgɛn tɛ ɲini ka moro da i kɔ la ne kɛrɛfɛ tɛ e ni ne jɔn ta ka jugu ni jɔn ta ye bi ayiwa an dama ka kɛ Bakari festival a bɛ wari de munumunu jamana kɔnɔ festival bɛ sigi hakilina dɔ de la seko ni dɔnko a fangirima ye seko ni dɔnko an ka marabolo seko n'a dɔnko fɛn minnu bɛ ka kɛ an ka marabolo la k'a ta k'a yira diɲɛma la k'a don ba la a ka ja maaw ye o tuma a b'a don sigi san o san a bɛ n'a bolo da a waati kelen n'a sɔrɔ fɛn ɲuman don Bakari maaw bɛ peresa waati la donc e hakili bɛ festival jumɛn na ne tɛ promotion kɛ maa ye min sɛbɛnna n bɛ n da don cogo di Bakari fasiriba ko n'o don ni fɛn bɛ sɔrɔ festival la ne ni an bɛ se ka dɔ labɛn han ni min y'an wele an bɛ taa yen nka ka kɔn ka fɛn fɔ bi n t'o kɛ dɛ ayiwa fasiriba ko Bakari Tarawele n'o ye Yakuba Dumuya a y'a jira k'a fɔ min kɔni bi tɛmɛnen kɔ festival a ŋaniya bɛ maa minnu na Bakari Tarawele ministre de l'artisanat et du tourisme Bakari min kɔni ministre de la culture a minisiriso 3 bɛɛ lajɛlen b'ale de bolo n'o ye madame Kayatu Konare Bakari a y'a jira k'a fɔ bi tarata tɛmɛnen kɔ o tuma ni festival de b'i bolo k'a daminɛ sini araba i ka kɛnɛ k'a sigi nka n'a bɛ sigi janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi min ye safinɛjiw ka bila waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ tɛgɛw ka ko gɛliw ka sigi sen kan masigiw ka don nun na o de ka gɛlɛn kosɛbɛ wa maaw kana taa ton ɲɔgɔn kan i n'a fɔ lawale la o tuma mɛtiri kelen kelen hali n'o ma sɔrɔ mɛtiri tilancɛ o ka bila maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ko ko mɛtiri kelen kelen ka bila e bɛ hakili bɛ nafolo min fana na o tɛ sɔrɔ dɛ
tɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ. An bɛ tilancɛ bɔ la ka kɛ tilancɛ. O ko coronavirus ko kama k'ale sotarama kɔnɔna doli ko ka dɔ bɔ jama na. N'o kɛla recette bɛ sɔrɔ kuma tɛ chauffeur kɛ ka dɔ sɔrɔ wa. Bakari kana kuma munumunu sa. N'i taara sotarama la an bɛ bɔ sotarama la an bɛ taa duguta kariw la. Wula bɛ se k'an to an tɛ bɔ kuma na. O compagnie maaw kun ko n'o ma ɲɛ k'a fɔ k'u bɛ dɔ bɔ olu ka fɛnw na. Siège kelen vide ka bila. Bakari ka bɔ yan ka taa fan wɛrɛ fɛ. An bɛ taga sugu fana kɔnɔna la. État ka dɔ di État di gagne ka fɛn di fɔlɔ. État ye dɔɔnin di kana kɔrɔtɔ. Bakari Traoré min ye o dɔ di ko kuma ye n da kun bɛ na s'a ma sisan sabu min ye madamu Kayatu Konare ale y'a yira k'a fɔ ale ka artisan ale ka touristes ani ale ka Seko ni Dongo artisan Bakari ka taa bila min ye artistes la Bakari nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kule woyi de b'u da kɔnɔ o tuma k'u b'u komi u b'u jami sabu ɲɛnajɛ kɛnɛw kun dabilalen bɛ Bakari Traoré jamana yɛrɛ y'a lajɛ miliyari 1 ko k'o ta k'o d'u ma ko ni minɛ ka bili da a ka fisa ni da langolo ye Bakari miliyari 1 ni y'an ka Seko ni Dongo tigilamɔgɔw lajɛ a dagosi ka bon touristes b'o la artistes b'o la artisans b'o la miliyari 1 o kɔni o tɛ foyi o tɛ foyi ye foyi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ na k'a daminɛ Kayi fo ka taa bila Kidali o ko ten ko yanni tɔgɔ ka tiɲɛ kini ka sogo nɔfɛ o k'a sɔrɔ a b'i da kɔnɔ wali i tɛgɛ nin ye tiɲɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du nouveau Yakuba Dumuya ale ka sɛbɛnni don Yakuba Dumuya ka fara indicateur du nouveau mɔgɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bajabate o ko ten maanifin min n'i ka misinin ma kolo a siriyɔrɔ o bɛ bɛn bɛɛ da ma bawo tɛmɛsɛnɛma kelen-kelenna n'u tɛmɛtɔ la n'u ye bere ɲɛ kelen k'a kunna a n'a kolo ka d'i ma yanni tile ka bin ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le rayon maa min ka fasiri ye nin ye ayiwa fasiri jɛkulu ka fasiri don ni an ye wulikajɔ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye conseil national de la transition olu ye wulikajɔ kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka cɛmancɛla fanga ɲɛmaa ye n'o o ye bandaw ye ka taa fara an ka fangabolo ɲɛmaa kan n'o ye cɛmancɛla fangabolo ɲɛmaa ye Mokhtar Wane min ye conseil national de la transition ɲɛmaa fana ye n'o ye colonel Maliki Diaw ye olu kɔni wele bilal'u ma koyi a fɔra min ye décret min o kɔni kɛla sabu ye ka ninnu bɛɛ lajɛlen wele n'o ye décret numéro 2021 PTRM min kɔni n'o o ta la janvier kalo tile 18 san 2021 min kɔni ye wele bila n da tula maa minnu jɛkulu minnu na u wele kununko ntɛnɛn waasa o ka se ka lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen o ka se ka sigi sen kan weleli kun ye min ye hakilijaga sigi ka kɛ ka hakilijagabɔ kɛ ka ɲɛsin sariyabolo dɔw ma n'o bɛ wele nanzarakan na ko 26 projets de loi o hakilina ninnu o bɛna kɛ sabu ye waasa hakilijagabɔ o ka se ka juru ka se ka caani ka ɲɛsin taabolo damadɔw ma min kɔni bɛ décret dɔ ratification kofɔ n'o ye ordonnance numéro 2020-013 min n'o ta la décembre kalo tile 21 dɔ min n'o bɛna san 2020 ma n'o bɛ loi des finances yɛrɛ ni ka o kofɔ ɲinɛnsan san 2021 o nafolo ko musaka ko wari kan ka bɔ wo minnu kɔnɔ ani min bɛna kɛ musaka n'o kan ka don musaka dafɛ ani sɔrɔta yɛrɛ kan ka kɛ fɛn min ye k'o bɛɛ lajɛlen ni ka se ka o baaraw ni ka se ka o boloda wa n'i y'a lajɛ fana min ye décret numéro 2020-019 ye PTRM min n'o taara décembre kalo dɔ tile 30 san 2020 i b'a ye k'a fɔ o kɔni bɛ fɛn min ko fɔ o de état d'urgence ye ka dɔ fara a mɔnɔ bɔlen kan min ye état d'urgence ye ka dɔ fara a kuntala kan Mali seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye nin foroba lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ye o kɔni bɛna kɛ sabu ye sa min ye nin sariya bolo 26 ye an da tula damadɔ min na n'olu ye a kolomaw ye ka se ka taabolo ɲuman ni ka o fiyɛ anw ka cɛmancɛla fanga a charti minnu n'a kɔnɔko bɛ yen n'o kun tala k'a fɔ na sinsin o kan ka cɛmancɛla fanga ni ka a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o kadara kɔnɔna na ko ka se ka o bɛɛ lajɛlen larawe ka a lajɛ halisa filiw ni majɔnw bɛ fan minnu fɛ o bɛɛ lajɛlen ni ka o latile o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen fana min ye anw ka sariya sunba ye o bɛ loi des finances yɛrɛ ni ka o kofɔ ɲinɛnsan san 2021 o nafoloko musakako wari kan ka bɔ wo minnu kɔnɔ ani min bɛna kɛ musaka n'o kan ka don musaka dafɛ ani sɔrɔta yɛrɛ kan ka kɛ fɛn min ye k'o bɛɛ lajɛlen ni ka se ka o baaraw ni ka se ka o boloda wa n'i y'a lajɛ fana min ye décret numéro 2020-019 ye PTRM min n'o taara décembre kalo dɔ tile 30 san 2020 i b'a ye k'a fɔ o kɔni bɛ fɛn min ko fɔ o de état d'urgence ye ka dɔ fara a mɔnɔ bɔlen kan min ye état d'urgence ye ka dɔ fara a kuntala kan Mali seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye nin foroba lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ye o kɔni bɛna kɛ sabu ye sa min ye nin sariya bolo 26 ye an da tula damadɔ min na n'olu ye a kolomaw ye ka se ka taabolo ɲuman
ɲama ni ka o fiyɛ anw ka cɛmancɛrɔ fanga a charti minnu n'a kɔnɔko bɛ yen n'o kun tala k'a fɔ na sinsin o kan ka cɛmancɛrɛ fanga ni ka a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o cadre kɔnɔna na ko ka se ka o bɛɛ lajɛlen larawe ka a lajɛ halisa filiw ni majɔnw bɛ fan minnu fɛ o bɛɛ lajɛlen ni ka o latilen o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen fana min ye anw ka sariya sunba ye hakili ɲɛ gɛlɛnw bɔ bɛ ka ɲɛ cite ne ko bala cogo bɛ ten wari ne bɛ n tɛgɛ don ko kura Mali tribune na fasiriba n'o ye Bintu Jawara Jawara a ko an ka taa komini 4nan na Bamakɔ Badalabugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin dabaliban ko jumɛn Boubacar Traoré kunu wula fɛ min ye dangadalasigilaw ye maa minnu ka baara ye jɛgɛmɔ ye Boubacar Traoré k'u ye ko balilen dɔ ye ji la kunu fasiriba ko n'i y'a lajɛ min ye palais la culture ale ni dɔgɔtɔrɔsoba min n'o bɛ l'américain tɔgɔ la n'o ye Galdon Lavi ye Boubacar Traoré o fura kɔnɔna la min ye jɛgɛ caman ye olu sina ka sa de ka fogofogo ji kunna wari a caman de filɛ nin ye e ka munumunu ka n'u da fo jida la fasiriba ko maaw de kɔni sina ka jɛgɛw su dadalen wari i b'a fɔ ko galuma yira min kɔni mɔnikɛlaw ye k'a daminɛ sɔmɔnɔ minnu bɛ danganda la ale ni bozow wari nin bɛɛ lajɛlen kɔni taar'u jɔ ni ka jɛgɛ su ka saradani lajɛ a ye bɛɛ lajɛlen dabaliya ban a kɛra kunu an kɔrɔ kalo tile 25 fasiriba ko wari min ye jɛgɛw kɔni su fogofogonen bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ nin bɛ se ka kɛ mun ye wari u ye bolonin kɔni ɲɛsin kɛnɛyaso mun b'a kɛrɛfɛ n'o ye kɛnɛyaso américain Golden Lavi ye wari u taara kuma da olu fana tulo kan olu kɔni fana y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni tɛ dɛ u ka nin tigi ɲini wari min ye olu ka baaraw ye wari k'a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sariya kɔnɔna la sabu hakilinaw kun taara ka ɲɛsin olu ma ko jinɔgɔ mun bɛ bɔ hôpital kɔnɔna la o de kɛra sababu ye ni ka jɛgɛw fa nin cogoya in na Bori min ye cɛkɔrɔbaw ye olu y'u jɔ ka nin ko in k'a lajɛ Bori nin k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye maa minnu ye mɔnikɛlaw ye maa minnu ye danganasigilaw ye o tuma ko nin jɛgɛ salen funnenw maa si tigɛ kana da ka jango k'i b'a tobi ka dun o y'o yamaruya di bɛɛ lajɛlen ma nka Bukari o n'a ta o ta a ko min kɔni ye sinɛn ta dɔ bɛ yen n'o y'u ka maakɔrɔba dɔ ye ale de ye kunnafoni ninnu lase a ko maakɔrɔba wɛrɛ bɛ yen o den ne kɔni sina ka bɔ jama kɔfɛ Bukari Traoré a na kɛ ni jɛgɛ ka d'o ye kosɛbɛ dɛ ni ka jɛgɛ dɔ ta k'a tobi k'a dun jɛgɛ tobilen k'a dun Bukari o yɔrɔnin bɛɛ la ani kɔnɔdimi k'i suru a kan o si ma kɔrɔ ni si ye a bɛ woronto a bɛ kule Bukari Traoré a tɛ se ka sigi a tɛ se ka jɔ ale kɔnɔ bɛ ɲini ka pɛrɛn a kɔnɔ bɛ ɲini ka pɛrɛn Bukari Traoré u y'a ta joona joona ni ka taa n'a ye Labitani ɲininkali taara k'a sɛgɛrɛ min y'a somaw ye u y'a yira k'a fɔ ko jɛgɛ fununen dɔ de bɔra ji la dɛ o tuma k'a ye a na kɛ n'a y'o dun u y'a ɲininka a ye tiɲɛ fɔ k'a y'o dun min kɔni kɛnɛya tigilamɔgɔ n'o ye Golden Lavi ye Bukari Traoré u taara ni banabaatɔ ye k'a yira k'a fɔ anw kɔni kɛmɛ ka jalaki bi aw kan o tuma min y'a ka jinɔgɔ bɔta ye ka don ba joliba kɔnɔna la o tuma a ye tɔɔrɔ jugu min ta k'a lase anw den ma a y'a furakɛ o tuma k'u y'u gɛn ka bɔ Labitani kɔnɔna la Bukari Traoré min kɔni ye minisiri mun sigilen bɛ an ka mɔniko kan u ye kuma ta k'a bila olu kɔrɔ k'a yira k'a fɔ ni ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ baji kɔnɔ cogo di Bukari Traoré n'i ye jɛgɛw fununi ye k'u sa k'u da danganda la o b'a yira k'a fɔ fɛnjugu dɔ kɛra ji la fɛnjugu in jɔn de y'a kɛ ji la fɛnjugu in a bɔra yɔrɔ jumɛn na Bukari ji min bɛ n'a bɛ boli dugu camancɛ yɛrɛ la o jɛgɛw ka sa ji dawolo yɛrɛ la a ko nin tɛ ɲuman ye jamana kɔnɔ dɛ a ko jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ kɛ joona joona ni sabu kɛra fɛn min ye Bukari ni k'a kunbɛn sabu min ye jida in ye maa min mago bɛ ji la o de dagosi ka bon nakɔ sɛnɛnaw bɛ yen jɛgɛ mɔnnaw bɛ yen Bukari ka taa bila mago ɲɛ baarakɛla wɛrɛw la a ko maa minnu sigilen bɛ danganda la o dagosi ka bon nin bɛɛ ka ji bɛ bɔ ba kɔnɔna na a baara ta Golden Life in kɔfɛla nakɔw dan bɛ yen salatu o jiw de bɛ soli ka nakɔ sen o buru tɛ wulada fɛ bisimilahi a ko filɛ nin ye dɛ Bukari Ala ka jɔyɔrɔ bonya ni masiba ye amina ya rabbi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ Bintu Jawara ale ka sɛbɛnni don Bintu Jawara ka fara Mali tribune maaw kan k'u bɛɛ lajɛlen fo hali Buwa Jabate ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon o don Nouvelle Horizon nin ye Gawusu Tangara ale ye baraminɛ kalanden ye nin ye a ka fasiri ye Gawusu ko de o Sirabanka Kasara n'i y'a ta k'a lajɛ min ye an ka sotarama in dɔ ye ale kɔni kun bɛ boli dantɛmɛ na ka bɔ Bamakɔ ya k'i kunda Kangaba kan k'a to o jigitigɛ boli la kɔni a bɛ k'a dafiɲɛ cogo min na a bɛ k'a dafiɲɛ ten n'i y'a ta k'a lajɛ mobili de tora boli la ni k'a sen fila ni k'o y'an ka ngalakolo la
n'i y'a ta k'a lajɛ min ye maa 19 ye ni muso 11 b'a la ka fara cɛ 6 kan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni olu jogila maa dɔw kɔni b'a la minnu jogicogo n'o cɛ ka jugu kosɛbɛ n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye siraba sariya labatobaliya fo ka taa se min ye code de la route o dɔnbaliya hali n'a sɔrɔla u b'a dɔn k'a k'i b'a fɔ u t'a kalama o de bɛ taa wolo nin ko ninnu na ko n'i y'anw ka jamana in yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ waati jan bɔ min ye siraba kasara ye o kɔni o kɛn tɛ maanifin negela ye jamana in seleke naani kɔnɔna na nka kɛrɛnkɛrɛnyana min ye Bamakɔ ni a nɔ kan duguw ye n'i ye Sotarama bolimafɛn ninnu ye boli la jigitigɛ boli la nin sira ninnu kan a bɛ k'i kɔnɔ i b'a fɔ k'u b'a fɛ ka pankuru ladegi nin baliya min ni da tula la k'a waleya jugu n'o ye nin siraba kasara ye a bɔla ka kɛ kununko ntɛnɛn ka bɛn janvier kalo tile 25 ma san 2021 nɛgɛ kanɲɛ 9 dana gosilen kɔ ni sanga 30 ye joliba bawo n'i y'a lajɛ nin Sotarama in a kɔni bɔla Bamakɔ ya k'i kunda nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu de kan a selen kɔ joliba i b'a ye k'a fɔ mobili in kɔni de taa la ni ka taa dafiri ye maa 17 ka sin ka olu ka maaya ni k'a don galama na n'i ye kɔrɔfɔ lajɛ ka siraba kasara kɛlen kɔ mɔgɔninfinw kɔni bolila ka na dɛmɛ bɛ se ka don maaw ma cogo min na u kɔni y'o caman cɛ ni ka taa na u ye labitaani bawo min ye centre de santé communautaire ye n'o ye CSCOM ye o ta la ni ka yen sɛgɛrɛ joliba kɔnɔna na wa waasa min ye teliya la maa minnu bɛ yen ni dɛmɛ bɛ se ka don u ma joona ka se k'o ka dɔ ta ka bɔ u ka farikolo degun kan o baaraw ka se ka bolo da nka ko hakilinajigi halisa fasiri kɛbaa ka fɔ la juillet kalo tile 28 san 2020 tɛmɛlen i b'a ye k'a fɔ Kangaba Bankumana i b'a ye k'a fɔ Kulukoro mara o kɔnɔna na min ye siraba kasara jugumanba dɔ fana ye o fana bɔla ka kɛ yen maa 22 olu de dajila a yɔrɔnin na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye maa 21 ye olu banana maa 7 minnu bɛ yen n'olu banacogo kun ka jugu kosɛbɛ wa ko min ye anw ka jamana marabaaw ye olu y'a jira k'a fɔ min ye nin mini car ninnu ye n'o ye nin Sotarama ninnu ye min ye maa 22 bɔnɛna siraba kasara min na min ye mini car dɔ ye o ni camion bɛnnin dɔ olu de ye ɲɔgɔn tun o tuli de taara wolo maa 22 olu ni kɔni bɔlila u la min ye siraba kasara ye k'a bɛ ɲini ka kɛ fɛn ye fɛn min kɔni bɛ ka maanifin bɛɛ lajɛlen gan a kamana na min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye o bɛ wuli ka jɔ la min ye maa minnu bɛ yen n'olu kan k'u wakili don siraba ka boli sariyaw la olu fana b'a la k'u sɔn ka fa nka min ye bolikɛbaw ye n'o ye bolimafɛntigiw ye ka kɛrɛnkɛrɛnyala chauffeur olu kɔni b'a la k'a kɛ a ka di u ye cogo min na ka taa sɔrɔ n'u taara nin mobili boli sɛbɛn yamaruya sɛbɛn ɲiniyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ kangaridaka minnu bɛ fɔ u ye ani taabolo minnu bɛ jira o la o b'a siramisɛn bɛɛ lajɛlen ɲini k'a ɲɛdɔn ko o bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen kɔ ni mobili boli sɛbɛn sɔrɔla n'o ye permis ye ko mun bɛ t'u bila nin waleya cɛjugu ninnu na ɲininkali tɔ min bɛ min ye an ka jamana marabaaw ye olu kɔni y'a jira kɔsada in na k'a fɔ min ye Kulukoro mara ye wa dadigikɛla maaw la kosɛbɛ siraba kasara n'i y'a ta k'a lajɛ maa 62 olu de tola siraba kasara la san 2020 o kɔnɔna na min ye maa jogita ye o ye maa 1,139 ye nin kɔrɔfɔ ninnu bɔla ka sanzalama Kulukoro sapeur pompier ka ɲɛmaya bulon min bɛ yen olu de ye nin bɔ ni ka a sanzalama fasirikɛba n'o ye Gawusu Tangare ale min ye baraminɛkalanden ye a ko don jumɛn na min ye nin mobili bolikojuguba kɛbaw ye u bɛ na hakili sɔrɔ ni ka maanifinw ni lakana ɲininkali tɔ min bɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na maa min ka fasiri don o de ye Gawusu Tangare bɔri yaasa siraba kasara ka nɔgɔya an ka siraba sariya an ka bato n'o ye code de la route ye bɔri an ka banbagaciya an ka dabila min ye mobili yɛrɛ ka état visite technique a ka k'a lakika la n'o kɛra siraba kasara banna n'o tɛ chauffeur caman bɛ yen jinɛ bɔra ɲɛkɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ minfɛnjugu mun b'a kɔnɔ walima bolikojugu mun ye a y'o kɛ o de ye jinɛ bɔ a ɲɛkɔrɔ n'o tɛ fufalaki don bɔri ala ka hakilina ɲuman d'a ma kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ nin y'o minɛn siyani ne ye bɔri an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn arajo k'u b'u ka fiɲɛ tulukala munumunu ka bila na bɔri an b'u fo an tɛna se ka wuli abada min ye folini tanu k'o lase an ka lamɛnba dɔw ma min ye chef d'escadron n'o ye commandant Lassana Tamba Keita an b'a fo commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako kan hin kɔnɔna la an b'a n'a ka baarakɛlaw fo o bɛ wuli ka jɔ mun na jamana kɔnɔna lakanako la dankɔrɔba in an b'a fo n'o ye Elhadji Bɛɲɛ Ɲare Ziniti Eri Bɛɲɛ Ɲare a den n'o ye Kayatu Batoma madame Samake Aramsez n'o ye Aramata Sila an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲinɛ arajo Fafeke Jaramana ale bɛ bila marabolo la ani directeur du programme n'o ye Zedaw an b'a fo ka waleɲuman dɔn u ka association dɛmɛtɔn o ɲɛma n'o ye Yaya Blanche Daw an b'a fo ka waleɲuman
waleɲuman dɔn a yɛrɛ bɛ Bamakɔ an bɛ don min na ko bi o kuma an b'a fɔ sa k'a bisimila Bamakɔ kɔnɔna la min ye dankɔrɔba ye an b'a fɔ Zekwa n'o ye commandant Sidi Mokhtar Dambele chef de bureau des douanes de Zekwa an b'a fɔ a b'an lamɛn su fara tile kan Abdourahmane Traoré ale directeur commercial Soa Kapula ale ni Amadou Ndaw y'a ka dankan ye an b'u fɔ dantɛ foli mun na Grand Diaw 3 ciseaux d'or le maestro an b'a fɔ Badalabugu Grand Diawuso a n'a ka baarakɛlaw min ye fulakɛ bari ye o ye chef d'atelier an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn bɔri min ye Sanso commune ye an bɛ Samu Mariko fɔ ale ye maire ye bɔri an ka kunnafoni tɛ tɛmɛ ka bada Kulu ale bɛ Tabakoto mécanicien do a n'a baarakɛɲɔgɔn an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka fo bon Jabate ne bɛ min da o kan boutique électronique de la nation Umaru Dia a n'a balimaw n'a baarakɛɲɔgɔnw u bɛɛ lajɛlen fo bawo jɛmukan in a tɛ tɛmɛ o kan ka taa se min ye Mahamadu Dumbuya ale ye imam Mamudu Diko ale y'u ka chauffeur ye an b'o bɛɛ lajɛlen fo min ye Topomande Makan Jakite an bɛ a fana fo nin cakɛda in kɔnɔna na Tijani Sako ka taa se Abdul Salam Warmɛ ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye butigitigiw ye Kalabankɔrɔ tournant na gendarmerie Masuruyana an kunjo Ligue Togo maison des aînés a filɛ nin y'a ka bureau kɔnɔ an ka jɛmukan a tɛ tɛmɛ a kan fo ka taa se Amadu Togola ma Togola Couture ka taa se Mercerie Togola ma nin bɛɛ lajɛlen ye maa kelen ta ye Amadu Togola an b'a fo ɲamakɔrɔ kurani o sarababa in da la établissement Samuel Frère Habib Samurana a baarakɛɲɔgɔn tɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo min ye Amara Samake ale ye maire ye ɲamakɔrɔ mercenaire do an b'a fana fo Bakari Sidi Jabate chef sécurité physique du personnel BDM SA an b'a fana fo ka taa se lieutenant Dawuda Adama Traoré ma ale ye chef délégation judiciaire ye 7e arrondissement na fo ka taa se major de police Gawsu Diallo section carte d'identité 7e arrondissement an b'a fana fo fo ka taa se Jamjay ale filɛ nin ye Kanam na n'o ye caisse nationale d'assurance maladie ye min ye directeur des moyens généraux Jamjay ale kɛn bɛ k'o jɔyɔrɔ min na an bɛ don ko bi Nuhum Dabitaw caisseur do CNT o kɔnɔna na an b'a fana fo Bakari an bɛ wele ka sigiyɔrɔ di Burapele n'a ka jama ma u bɛ n'u sigi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kɔnɔna la min ye CHAN Cameroun 2021 min ye poule ntolanci minnu bolodalen bɛ bi u bɛ n'u da don la Mali ka adversaire dɔ na wɔrɔtɔ an bɛ jan an bɛ dugawu de kɛ an ka samata bɔn ye o kuma min ye quart de finale ye an k'o tɛmɛnin ka taa demi finale la ɲinan walanba in sa nege banna yaasa CHAN in sa walanba ma deli ka don jamana in kɔnɔ an ka jan an ka dugawu kɛ dusumun kami mun banna dɔɔni bɛ se ka bɔ la cogo min na ne ni walanba kunbɛra aéroport international Modibo Keita la a bɛ dusu suma caman nɔgɔya jamana in kɔnɔ an bɛ Jakite Bakari ale tigɛ bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la e ni ne an kun tɛnkulen bɛ ɲɔgɔn na ni kunnafoni kelen bɛ santrama sufɛ nɛgɛ kaɲa 20 waati ni Ala ni kira sɔnna ma sini araba nɛgɛ kaɲa 11 sanga 30 an bɛ gɛrɛ kɛnɛ kɔnɔna na fɛn min b'a kan sini kunnafoni ko ye an b'o bɛn nɛgɛma k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan an b'a fɔ sa ni cɛ ka tulomajɔ la Ala ka tile yɛrɛ caya wa salam